Abeka Keto, Yankoju, Yankonima, Abeka Keto, Nkanya Juli, Nkanya Saba, Kakelendi Sama, Kakelendi Duma, Kakelendi Bemba, Solome Jansantauma, Oluka Mineduma, Kakete, Kodim Bebe Afanona, Wani Bau Bebe Bemba Dode Nona. Ola Sika Fitala Ambemba, Solome Jansantau, Olude Nona. Bemba Munu ko Kanyumanke, Kanyumanfo, Kajumantui. Ko mkoya nyeta ko saba oejme ka kolon ka bara ka clé ni kolon te dala clénéati ni kolon te dala barati ola bemba munu sola kolon lema ko kolon bi ni o de kera sabuye ka je lahere ka je bla wuruki sraka alno asro oluka odonia kuna kali aniko tindi ore talendo ko oke kolombalu fe ka toro ani nyani la sejie bema no ye marialau ani alaya fonyi ola ambe obemba solomi jansantau kufo kuklunje ka foko safo itala kuka do kelaina anfe kuka do kelaina anfe kuka ambla anye kuka kado anachi kuche ka telesti bagaya dama sanse kade amadugma otimenen ko fe ama foko makele dambaga kele sebaga kele sama kele sira kele jo kele son kele kumala seti cheti keta ola ka deba fa srete folo kuru kamugo bela jilenfo ka anga timogo fu noye ramadanyo ananga komotigi modi murbo gindo wa murbo gindo ko ka fulila yele ka se anfa bamana matikima ka fulila se kamiti karamugo bela jeleni akalande bela jelema ka fo amena antraste franci kantiki fasa amena doni fala antina befo franci kantiki fasa abora John fe akafa sebembaga joni ode tamta sankare ni mokochimamba abo Mahmoud Sangarela no ye tomi ni abefa makon faya golofinya kan la fasali ani mogo la kalani ala o foroba kalati no de tamta sangare o ka kafado kafami ni atogode ko ye fokoi yeko o ye fokoi yekoye fokoye o kafaine do nabi fama ko yekoye fokoye afrete pana koroko kafaime komi fogobedi ni kakanka ke afrete pana le awo kafa te me abte kafa ma ku fobe bari a songo ere drome binani de abora tumami adum bora bafla awo isamui awo wafla ade tan ani saba awo kalworona kle folo abora kabe odema awo ola ambe tanuta sankare fo kafo alika kala don so fenfelen ko konanga foli be abela jele ni kuna foni anye asoro ale de bolo akalani na sisan ni majemi ni nyaye balya min kerala o nere ka kalandeya ni ka ne la kuloli balya ye sebeli yere la kosobe yene o te karamogo ka filiye wa filite sebeli la de awo ngamba donc fo na anema se ka kuma dendo fo u tofea mogo ka se ka fam
an b'a dɔn fana ko karamɔgɔbaw bɛ yan minnu bɛna bɔ ka dɔgɔya ka mɔgɔw ka se ka kumaden dɔw ɲɛ ye bari mun na an bɛ kalandenya de la wa an bɛ ka ninnu kalan ka se ka karamɔgɔ de nɔgɔya an bolo ka an nɛn dege karamɔgɔ la n'o ye lecture an bɛ k'a kɛ ani an ka faamu min mana sɔrɔ a kumaw kɔnɔ an bɛ k'a kɛ o de kama ani ka an kalanden ɲɔgɔnw dɔsu nin ɲɔgɔnna ka fa makafoli dɔnniw makafoli la bari mun na dɔnni fɔlɔfɔlɔ ye yɛrɛ dɔn ye o kɔfɛ o ye k'i lamini dɔn o kɔfɛ ka se ka kɛ ɲɛnɛmaya kalama o de b'a to i bɛ lakana nka ni i yɛrɛ dɔn i t'i lamini dɔn i tɛ ɲɛnɛmaya tɔw kalama e tɛ se ka wele fiyewu k'e lakanana o kɔrɔ ko e bɛ lakanabaliya de kɔnɔ n'o de ye insécurité bi na golofindenw anw ka kan k'an yɛrɛ dɔn an kan ka mɔgɔ wɛrɛ dɔn wala bolo birili an ɲɛ na o bɛ gɛlɛya an bɛ bolo ja ye depuis yɔrɔ jan o la an bɛ na o la an bɛ tɛmɛ ni fɔbɛ in ye walima kafa a ko cogo di faransi kanbɛn kantigi lu fasa ko nin ye faransi kanbɛn kantigiw fasa de ye n'o o ye u ka dɔ feere faransi yɛrɛ kantigiw a bɛ fɔ minnu ma ko président masaw tɛ dɛ empereur tɛ nin ye u ka masaw de nin ye u ka kantigiw de nin ni u ka masaw tɛ kelen masaya tun bɛ yen tuma min empereur tun bɛ yen tuma min nin ni o tɛ kelen nin ye u ka kantigiw de président n'o ye président ye nin ye olu fasa de ye o de bɛ bɛn président 25 de ma k'a sɔrɔ fɛn t'a la dɛ makɔrɔn t'a a la makɔrɔn ka tariku tɛ nin kɔnɔ nin bɛ dan François Hollande de la nin bɛ dan François Hollande de la nka n tɛna se fo François Hollande ta yɔrɔ ma n bɛna a lajɛ n filɛ nin ye yɔrɔ fɔlɔ min yɛrɛ kan ni n sera ka o kantigi saba ka ko ɲɛfɔ dɔrɔn an bɛ bi ta jɔ ye n'an ye tuma sɔrɔ wagati wɛrɛ an bɛ na a bila kun de ye ni mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ se ka u kalan k'a dɔn a bila kun y'o de ye wa kafa in bɛɛ tɛ nin dɛ a tɔ bɛ yen nin nɔ ma olu bɛɛ jabɛn ta n ye hakɛ min ta o de ye nin ye o la faransi kantigi n'u fasa ka bɔ wa ni 747 fo ka taa se 2013 ma faransi kantigi François Hollande ka sentali dɔ de kɛra ka na bɔ Mali la donc ko an bɛna nin jɛya na ko François Hollande ka senta dɔ de kɛ ka na bɔ Mali la 2013 kalo 2 tile 2 bɔ Mali o kɛra Faransi kɛlɛ nalen kɔ ko wa ko bɔ Mali o kɛra Faransi kɛlɛ nalen kɔ Faransi kɛlɛkɛlaw nalen u ka nantigiw nalen kɔ bɔ Mali in kɛra o kɔ le dɔ lɔkun 3 hakɛ la ko François Hollande ye sentali min kɛ n'o de ye ka na bɔ Mali kɛ Mali la yan k'o kɛra tuma min na la
o kɛra ka bɛn 2013 de ma o kalo filanan tile filanan ko wa k'o kɛra ka bɛn tuma min na Faransi nantigiw nana Mali la yan nɔ dɔgɔkun 3 kɔfɛ dɔgɔkun 3 hakɛ kɔfɛ dɔgɔkun 3 hakɛ la bawo Faransi welela Jɔn Kunda Tarawele bolo ci sɛbɛn gundoma dɔ la yamɛya ko Faransi welela Jɔn Kunda bolo ci sɛbɛn gundoma dɔ la o kɔrɔ ko ci sɛbɛn in tun ka kan ka tɛmɛ wasabulon de fɛ wasabulon de tun bɛ jɛ n'a ye Faransikan na donc Moribo ye marionnette min fɔ a bɛ na o de ye sisan munna insisté kɛra CEDEAO fɛ Union africaine fɛ Union européenne fɛ ko fo Jɔn Kunda de ka to an ka transition kunna k'a sama ka bɔ an ka nantigiw bolo n'o ye Amadu Aya ye mun de la o kɛra o dɔ de filɛ nin o dɔ de filɛ nin bari a ka kan ka tɛmɛ min fɛ a ma tɛmɛ o fɛ a tun kan ka tɛmɛ wasabulon de fɛ wa Faransi yɛrɛ fana ma a tɛmɛ u ka wasabulon k'a voté u ka nantigiw ka na ayi ka sɔrɔ depuis 2006 Faransi ye u ka Barkhane labɛn depuis 2006 a programme b'u bolo ka Barkhane labɛn k'a sabu kɛ jumɛn ye dɔ fɔ dɔɔni a nafa olu bolo an'u ka ɲiniko dɔ fɔ b'o de dana tigɛ dɔ fɔ bɛ nafɔ dana tigɛ ko minnu bɛ na dɔ fɔ dɔɔni b'a to i bɛ fɛ don nataw ka ko minnu ma kafo k'a sɔrɔ k'i ka ɲinifɛn ma kafo dɔ fɔ de b'o kɛ nka n'i ye anw golofɛnw lajɛ anw tɛ dɔ fɔ fosi kalama diɲɛ kɔnɔ an yɛrɛ kan walimɔgɔ de bɛ na anw fɔ an yɛrɛ ye wa walimɔgɔ de fana bɛ na a yɛrɛ fɔ anw ye donc ɲini ko tɛ kɛ anw bolo quoi anw ta bɛ kɛ dɔrɔn ka dɔ fɔ lamɛn ka tɛmɛ ka sari histoire dɔn a banna mais nafa min bɛ bɔ histoire la o tɛ anw bolo ka kɛɲɛ ni anw bɛ dɔ fɔ sɔrɔ cogo min anw kametiw de ko k'o banna mɔgɔ tɛna anw fɔ an yɛrɛ ye wa mɔgɔ tɛna i yɛrɛ fɔ anw ye k'o nugu awɔ n'i yɛrɛ fɔ cogo o cogo anw de bɛ a lajɛ i k'aw yɛrɛ fɔ in kɔnɔ mun de ɲɛsinnen don anw ma ani i ka ɲiniko ye mun ye anw kametiw ko k'o de banna o tɛ arabula o tɛ tubabula o tɛ arabula o tɛ tubabula bari Cheikh Anta Diop de y'o de fɔ ko dɔ fɔ dɔnbaliya kɔlɔlɔ mirindi kan dan foyi de tɛ a la mun de la fana Faransi ma a bila ka t'u ka wasabulon na an'u ka sennaw la mun de la Faransi ma lɛtiri in bila ka taa yen nɔ bari munna l'impérialisme kurudusenw de don u b'o de labato la o de la ni mɔgɔ min ko Faransi ko sariya labatolen don ko droit de l'homme labatolen don i t'a dɔn min don mɔgɔ tɔɲɔlen tɛ ka Faransi ka denw bɔ mɔgɔ tɔɲɔlen tɛ ka Europe ka denw bɔ mɔgɔ tɔɲɔlen tɛ ka Amérique ka denw bɔ mɔgɔ tɔɲɔlen tɛ ka arabu jamanaw bɔ a mirindi kɔni a mirindi sariya tɛ yen fɛn bɛɛ fo sariya nka olu de b'o latagama cogo la min b'a to olu bɛ se ka mirindi kɔrɔ i m'a ye ci sɛbɛn Faransi ka assemblée t'a kalama u ma voté k'u ka jamana fɛn kana bari munna u ka jamana a bɛ baara la bolo min kan n'o ye la politique France africaine o bɛ mɔgɔ damadɔw de bolo u ye ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ninnu
ko jamana denw yɛrɛ tɔɲɔnen b'u bolo u ye filimu bɔ mali kan i bɛ filimu ɲini k'a lajɛ ameriki senamuso dɔ bɛ yen nɔ ale b'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko olu ko nin y'ale siɲɛ 6 ye élection na a bɛ gagné ko nka ko ale tɛ foyi la ale tɛ foyi kalama fo ale bɛ ka baara kɛ dɔw de ye baron ninnu ye ten dɔrɔn ale sago t'a la ale foyi t'a la ko donc ale bɛ fɛ k'a dɔn kuma olu ka baron ninnu lobby min bɛ yen nɔ n'olu de b'a ka kɛlɛw ni fɛnw wuli farafinna kɔnɔ ale bɛ fɛ k'o de dɔn donc mais o dɔnni ale fɛ ale senatɔ fɛ o de bɛna kɛ ale min kasarali ye ko nka ko ni mɔgɔw y'ale ye u bɛ tɛgɛrɛ fɔ ale kun ale bɛ bonya sɔrɔ ale bɛ tɔgɔ sɔrɔ mɔgɔw b'ale bonya diɲɛ fan bɛɛ fɛ nin ameriki sena ye nin ameriki sena ye ko ka sɔrɔ ale tɛ fosi kalama a la ale yɛrɛ kɔni bɛ yen ten dɔrɔn ale kɔni bɛ yen ten dɔrɔn yanni an ka tɛmɛ fɛlɛlɛ fɛ komi kuma ninnu tɛ se ka fɔ ten ka tɛmɛ n'i ma fɛlɛlɛ dɔ k'a la ka sabu kɛ a nafa min bɛ se ka a tɔnɔ laseli in tɔnɔ bɛ se ka bɔ cogo min o y'o ci sɛbɛn faransa Hollande ninnu y'o ci sɛbɛn gundoma in ci ka sɔrɔ faransi wasabulon ma bɔ a kalama senaw ma bɔ a kalama walima parlement olu ma bɔ a kalama wa mali fana ta a kɛra ten de wa u y'o ci sɛbɛn gundoma min ci awɔ gundoma dɔ la min kɔnɔ dɔ ye malika ma kunfan dɔ ko o ci sɛbɛn gundoma min cira dɛ ko o kɔnɔna fɛn ko o de ye malikaw yɛrɛ mirindi yɛrɛ ci sɛbɛn min cira a kɔnɔ ko o ye gindo ye malikaw ma o de la a mankan wulilen 2013 faransi nalen awɔ 2013 faransi nalen a mankan wulilen k'a jɔ ca ko sanfɛla de tun fɔra faransi ye ko mɛ ko dugumana b'a la o ye Sisoko kantigi premier ministre in tɔgɔ ye di Janko Sisoko o yɛrɛ ye interview kɛ ko nin min faransi nantigiw filɛ nin ye mali dugukolo kan cogo min ko ci sɛbɛn in na ko nin tun t'a la fiyewu ko min tun b'a la o de ye u kana sanfɛ mali armée de opération kɛ duguma nka min ye k'a fɔ ko parce que kuma in wulila k'a jɔ fo premier ministre ye nin fɔ Janko Sisoko nka jaja o dɔrɔn tɛ fɛn baden de bɛ a kɔnɔ malika yɛrɛ ma min dɔn o de la Moribo y'a fɔ cogo min mariyalaw bɛ kuma o kuma labaara an k'an farati a fɔli la diinɛ bɛ kuma o kuma labaara falatɔ yatimɛ muso firiyatɔ fantanw diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ olu b'a bila minɛn min kɔnɔ an'u ka ɲini ko ani hinɛ a kɛra hinɛ ye bɛɛ ma an ka mabɔ a kumaw la a kuma ninnu baga de don olu b'a fɔ kuma min o y'a sɔrɔ a ganw ni a finiw b'olu la nka anw b'a fɔ kuma min o y'a sɔrɔ a foyi tɛ anw bolo min b'a to a b'anw protégé a kuma in bɛ anw a bɛ komi ye gazi de fili mɔgɔw kan a bɛ mɔgɔw hakili tiɲɛ ka se o de kɛnɛ i m'a ye ko a kɔnɔ dɔ ci sɛbɛn in kɔnɔna kuma in dɛ ko o kɛra fɛn gundoma ye malikaw ma wa k'o kunfa de tun bɛ malikaw la awɔ o kunfan dɔ o kunfan dɔnbali awɔ o kunfan hali bi min kɔni kɔrɔyara n ye ko min kɔni kɔrɔyara ale yɛrɛ ye ko
jonkunda traweleka ci sɛbɛn lɔ fransi kantigi ma sa adi magwɛn baw ko dina muruti fatɔlakaw ko bari ko jɔnkunda ye ci sɛbɛn min kɔni fɔra ale ye ko jɔnkunda ye lɛtiri ci François Hollande ma ko diinɛ fatɔw o yɔrɔ an karamɔgɔ kalatigi Tanuta Sangare diinɛ fatɔw tɛ diinɛ yɛrɛ de ye nin ye voilà nka a bɛ faamu ka sɛbɛn cogo la baasi tɛ nka n'an sera ma an tɛ se k'a fɔ ka tɛmɛ ten dɛ diinɛ yɛrɛ de ye nin ye diinɛ fatɔya tɛ dɛ diinɛ yɛrɛ de ye nin ye voilà a fɔ ninnu yɛrɛ de ma ko limaniya jɔn voilà ko diinɛ fatɔw kelen don ko k'u kunda Bamakɔ kan ko nka diinɛ fatɔw lu ka alu ni la Mopti kan ko diinɛ fatɔw k'u ni da Mopti kan n'i y'a fɔra ko diinɛ fatɔw k'u ni da Mopti kan o ye k'a daminɛ ko na o kɔni ye k'i kunda Bamakɔ de kan sa o ko jɔnkunda ye min ci sɛbɛn kɔnɔ k'o de ye nka faransi yɛrɛ ka telesow bɔra ni min ye faransi yɛrɛ de ye lɛtiri ci jɔnkunda ma lɛtiri olu yɛrɛ de ye lɛtiri sɛbɛn k'a ci jɔnkunda ma a sɛbɛn ta i ka an wele ka na nin ci an ye nin fɛn minnu sɛbɛn a kɔnɔ e yɛrɛ k'o sɛbɛn k'a ci an ma ka an wele k'an ka na a kɛra ten de faransi yɛrɛ ka telesow n'u ka journalisiw bɔra ni fɛn ye faransi ka opération ye min ye o y'o de ye awɔ faransi yɛrɛ olu yɛrɛ ka mɔgɔw bɔra ni min ye o y'o de ye a m'a fɔ cogo min ko yɛrɛ nɛgɛ dan ye ka lɛtiri ci yɛrɛ ma dɛ faransi y'o de kɛ wa ko jɔnkunda ye lɛtiri sɛbɛn k'a ci u y'a segin a ma tuguni fasi fɛ k'a fɔ ayi i ye min sɛbɛn sanfɛla dɔrɔn o tɛ dɛ dugumana fara kan i ka nin fara kan i ka nin fara kan ka jɔnkunda diyagoya komi anw de y'i diyagoya k'i sigi n'i ma sɔn an ta ma an bɛ kafojaso wɛrɛ k'i la tuguni ka mɔgɔ wɛrɛ bila min b'a kɛ donc jɔnkunda doncogo filɛ nin a da fɛ ka sabu kɛ mun ye mirindi de ye maya a ka yɛrɛsagotigiya n'o y'a ka souveraineté ye tant que mirindi de t'o boloma ye souveraineté t'aw bolo dɛ voilà anw ka lakali cogo ni politiki mɔgɔw ka lakali cogo tɛ kelen ye anw ka lakali cogo kametiw ka lakali cogo ni bɛrɛbɛrɛli kurukaw ka lakali cogo tɛ kelen ye bari anw b'a dɔn anw wo an ka bɛrɛbɛrɛli kuruka ɲɛmɔgɔ ninnu wo an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu wo anw b'a dɔn anw n'u bɛɛ bɛ jɔnya de la a hɛrɛ kisɛ kelen a t'an si kan donc anw t'u jalaki ka dan tɛmɛ anw tɛna jɔnkunda jalaki ka dan tɛmɛ bari munna jɔnkunda b'a ye n'ale ma don nin da fɛ mɔgɔ kariyalen don ka na dimi don ale la k'ale faga cogo la nkalon min bɛna labɛn ninnu fɛ ka na o d'ale la k'ale faga cogo la jamanadenw tɛ bɔ a kalama fiyewu i n'a fɔ Modibo Keyita ninnu kɛra cogo min i n'a fɔ Thomas Sankara ninnu kɛra cogo min i n'a fɔ Patrice Lumumba ninnu kɛra cogo min i n'a fɔ Jomo Kenyatta ninnu kɛra cogo min i n'a fɔ Kwame Nkrumah ninnu kɛra cogo min bari munna kunnafoni sebagaya o bɛ diinɛmɔgɔw de bolo politiki mɔgɔ si tɛ se ka u ma se ka da la k'a fɔ k'olu bɛ se ka mirindi minɛ diinɛmɔgɔ ninnu na egiliziw ni fɛnw kɔnɔ u ma se ka da la fiyewu tellement que mariyala ninnu kɛlen don ka diinɛ financer ka se yɔrɔ min ani ka diinɛmɔgɔ financer ka k'a lajɛ bani aw ka denmisɛnnin dɔ bɛ bɔ dɔrɔn k'i sigi dabaya kan fɔ ni manamana kan fɔ ni mɔgɔ dɛnni ni jɛnɛya man ɲi suyɛni man ɲi i bɛ bali ka jamaba y'a kɔ i bɛ bali ka
fɛnw y'a bolo i b'i yɛrɛ ɲininka jɔn de b'a ka nin financer don wɛrɛ an bɛna don o fɛnw financer cogo la mariyala ninnu fɛ olu de bɛ diinɛ ninnu bɛɛ financer a ɲɛ bɛ diinɛ o diinɛ na olu de b'a bɛɛ financer awɔ u b'a financer cogo min don wɛrɛ o y'a dama baro ye don wɛrɛ an bɛna o walanda kanu donc ka kɛɲɛ n'o ye bɛrɛbɛrɛli kurukanw fana bɛ financer u fɛ ten ɔ e bɛ mun de kɛ bilen i ka accord kurundu sɔnkan sɛbɛn bɛnkan sɛbɛn 11 moribo bɔra k'o lakala ye a ka nantigiw de bɛ former olu bolo san joli olu de b'a ka nantigiw former san joli ɔ e bɛ se ka mun b'olu ta la i bɛ don a da fɛ yanni mirindi fanba ka ko ɲɛ ye parce que peuple ka mirindi ka maya boloma ye peuple ka dɔɔnin de ye ka se k'a yɛrɛ dɔn ka diɲɛ lihala dɔn ka géopolitique dɔn n'o ye dugu bɛrɛbɛrɛli ni dugu makɔrɔnkɔrɔni ni fɛn ninnu ye k'o dɔn o dɔnbaliya dɛ o de ye insécurité yɛrɛ ye fɔlɔ wa o de ye lakanabaliya yɛrɛ ɔ kunnafoni misiri minnu ni wajulukɛyɔrɔ ninnu fɛn minnu b'an bolo mun de bɛ fo yen nɔ foyi o la mun de bɛ fo yen foyi donc o la anw kamitiw an ni an badenw an b'u u lakɛ kunnafoni ninnu de kalama i n'a fɔ u fana b'an lakɛ kunnafoniw kalama cogo min bari munna an n'u ka baro walima an b'u lamɛnni min kɛ o ye halisa ka anw lakɛ u yɛrɛ lihala kalama de o bɛɛ y'o de ye donc an ka bɔ b'a bɛɛ la an ni silamɛw ka baro u sɔnna o u ma sɔn o anw bɛ nafa sɔrɔ a la an ni kerecɛnw ka baro u sɔnna an ta ma o u ma sɔn an ta ma o anw bɛ nafa sɔrɔ a la parce que o la anw b'a dɔn k'a fɔ joli ka jugu halisa ka se hakɛ min ma anw ka kan ka basi min sɔrɔ o la anw yɛrɛ b'o dilan an ka yeli ka sebagaya kɔnɔ ɔ o la ɔ cisɛbɛn ko min filɛ nin ɔ a ko tɛmɛna tan de jamana jalaki tɛ dɛ a jalaki tɛ bari mɔgɔ kelen si tɛ mirindi ka maya boloma ye mirindi de bi labɛn ka kɛ a yɛrɛ ka maya boloma ye wa o ye dɔsabali de ye c'est à dire dan t'o la quoi o bi den ka bɛn mirindi ka bɛɛbagaya de ma o bi den ka bɛn mirindi ka bɛɛbagaya de ma ɔ o bi kɛ kama jumɛn de kɔnɔ anw bɛ se k'o kɛ kama jumɛn de kɔnɔ o ye bɛlakaya de ye anw tɛ se k'o kɛ fiyewu manankuntigiya kaman kɔnɔ an tɛ se k'a kɛ o dɛlakaya n'o ye socialisme ani communisme ye anw b'o de dɔn ani a lakurayali ka bɛn tuma ma anw b'o de dɔn donc o la u k'aw to manankuntigiya kɔnɔ ɲɔgɔn jalaki nafa fosi t'a a la o bɛ Pierre Botan ka laɲini de sabati aw la wa u bɛ diinɛ ka laɲini de sabati aw kan donc o la kametiw ma fosi o la ko fo an ka kunnafoni sebagaya ɲini wa ko in bɛɛ dɛnnen bɛ o de la o de la kametiw ma anw y'a ye i n'a fɔ an ka Sheikh Nana Anta Diop a ye a fɔ ko an ka kunnafoni sebagaya min ɲini o tɛ taga lɔnni kɔ donc anw y'an wakiliw kɛ lɔnni de lɔnni kɔni i n'a fɔ an bɛnbaw ka ɲɛtaako saba ka kolɔn i m'a ye u ye kolɔn de bila ɲɛfɛ o kɔfɛ de i bɛ se ka baara kɛ wa o kɔfɛ de i bɛ se ka tilen bari tilennibaliya o ye kodɔnbaliya de ye baara dɔnbaliya o ye kodɔnbaliya de ye donc n'i ye kodɔn sɔrɔ o wolondɔ de ye fɛn fila ye baara ani tilennenya nka mun ye l'impérialisme ninnu kɛ k'u tɛ se ka tilen kodɔnbaliya mun de la u tɛ se ka baara kodɔnbaliya hali ni mɔgɔ dɔ b'a ye
ko n'o k'u bɛ baara kɛ n'o k'u tilennen don a ye m'a faamu parce que ni i bɛ baara kɛ n'i bɛ tilennen don n'i bɛ kodɔn fana o de ka kan k'i bali i ka bɛn i mɔgɔ ɲɔgɔn kan ka kɛ jɔn ye o de ka kan k'i bali ka kɛ parce que jɔnya ye jumɛn ye ka siran baara ɲɛ mɔgɔ min sirannen don baara de ɲɛ jɔnya ye jumɛn ye i yɛrɛ ye min ye ka jɔn o la donc ka sɔrɔ k'o jɔ mɔgɔ wɛrɛ ma voilà e yɛrɛ ye min ye quoi o t'e fa quoi fo e ka dɔ minɛ k'o yɛlɛ o sanfɛ wala e b'a dɔn la k'i ye mɔgɔ ye quoi o de ye kodɔnbaliya ye bon diinɛ de sigilen b'o kan bon mariyala ninnu a sigilen b'o de kan donc baarakɛlaw tɛ dɔw de b'a ka baara k'u ye kodɔnna tɛ u b'a ka balo kodɔnnaw de la mɔgɔ tilennenw tɛ u b'a ka balo mɔgɔ tilennenw de la donc ni saba si tɛ naamutigi la ni saba si tɛ mariyalaw la an bɛ taa ɲɛfɛ ɔhɔn ko cogo di awɔ ka alu ni la mopti kan ko alu yɛrɛ ka ko na bɛrɛ ko François Hollande ko mɔgɔ ninnu i ka mɔgɔ dilannenw e yɛrɛ min ye Blaise bila ka Emile ladilan ɔ i ye ATT bila ka depuis 2007 waa jumɛn de ayi 2007 o kɛra Union américaine nana ka opération dɔ lancé farafinna ko Africom ko ka jahadisiya kɛlɛcogo labɛn a ye wariba min voté Amérique ko ni farafinna diɲɛ jamana min bɛ sɔn ko k'i bolo don Africom nafolo kɔrɔ k'a b'o tigiw dɛmɛ ka n'o ka nantigiw former jahadisi kɛlɛcogo la y'a ye psychologiquement a k'a ɲɛ sigi quoi k'a natɔla don américains ka kodɔnnabaw ani faransɛw ka kodɔnnabaw olu ye a yira k'a fɔ ni cɛ o cɛ y'i bolo don ni nafolo in kɔrɔ k'i k'i sigi n'a a kɔlɔlɔ ye ka jamana kan an fa Amadu Seyidu Tarawele di Amadu Jikɔrɔni o min ye guloki bɔ k'a da 2007 Mali kɔnɔ yan nin nɔ Mali mun bɛ bɛɛ ko a ti jɛ n'a ye ka gwaraw ni sigiw kɛ ka k'a ɲɛfɔ k'a fɔ ni Africom wari ni ATT y'a minɛ ko o opération in ti ban fiyewu k'a fɔ ko o kɛlɛdegelaw b'u kɔ don k'a fɔ ko ben ti kɛ Mali kan nka o don ATT ni karamɔgɔw ani imamu minnu bɛ yanba la ɲɔgɔn fɛ ani dɔnnibaga minnu bɛ yanba la ɲɔgɔn fɛ ani parti politique minnu bɛ yanba la ɲɔgɔn fɛ ani dɔnkilidala minnu bɛ yanba la ɲɔgɔn fɛ ani commerçant minnu bɛ yanba la ɲɔgɔn fɛ u tulo ma don o la dɛ u ye dunni ni tɛgɛrɛ de fɔ ko Africom wari ko miliyari 40 ani joli k'o de dira Mali ma k'u b'u tɛgɛ nɔ siga t'a la u y'u tɛgɛ nɔ dɛ mais an fa Amadu Jikɔrɔni a y'a fɔ cogo min a kɛra ten de Africom mɔgɔ ninnu labɛnnen sɔrɔsi 700 ani kɔ o sɔrɔsi 700 ani kɔ walima a ka ca n'o ye olu de labɛnnen o la Amadu Aya ninnu tun bɛ a la o 700 ni kɔ fana labɛnnen o mɔgɔ dɔw de taara ATT fɛ ka t'o di Kadafi ma ka sabu kɛ ko siga kɛlen bɛ a ka nantigiw la n'u tɛ fɛ ka janfa don a ka ko ma jaja mɔgɔ américain minnu bɛ Kadafi nɔfɛ depuis kuma jan nka n'o o américain kelenw olu de ye olu ka jamana kantigi kɔrɔ dɔ n'o de ye ATT ka campagne financé n'o ye jumɛn ye ko sɛgɛlɛ misiri 300 ani kɔ o ATT y'o min jɔ ani sɛgɛlɛ furakɛli a ka transition kɔnɔ
transition kɔfɛ o jaba ka campagne financier o campagne financier an t'a dɔn pour que ka Kadhafi sɔrɔ k'a firi fo u ka mɔgɔ gɛrɛ a la min y'olu yɛrɛ ka mɔgɔ dilannenw ye n'an ma ɲinɛ fiyewu Africom mɔgɔ ninnu 700 o hakɛ dɔ kɔni o ka kan ka ye Kadhafi ka mɔgɔ ninnu na américains ye minnu formé terrorisme kama wa a mɔgɔw la tuaregiw de tun ka ca la kosɛbɛ arabu berbère ninnu olu de tun ka ca la kosɛbɛ ko bari ko olu bɛ yenfɛla ye ko olu de bɛ Mali kɔgɔdugu maîtriser kosɛbɛ donc u mago jɔra la tuma min na min yɛrɛ kelen don ka Kadhafi lakɔlɔsi n'o ye tuareg ninnu ye o sabatira tuma min u sɔrɔla ka Benghazi yuguyugu o y'a sɔrɔ u ye Al-Qaïda infiltré a mɛnna o ye Benghazi yuguyugu a tɛna kɛ Kadhafi kɔnɔ ko n kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu tɛna n janfa bilen ninnu de bɛ yen jaja olu t'a dɔn Kadhafi t'a dɔn k'a fɔ ale fagabagaw de labɛnna France ni Amérique ni Israël ka service de renseignement ni Magan ni Dubaï fɛ olu bila a kɛrɛfɛ nka grâce à TT k'a gosi a dalen don yɔrɔ min na dɛ k'a gosi nin ye ne yɛrɛ ka analyse de ye o ko in kan voilà nin ye ne yɛrɛ de ka analyse ko ye nin ko in kan o sɛbɛnnen tɛ kafa kɔnɔ dɛ nin sɛbɛnnen tɛ kafa kɔnɔ nin ye ne yɛrɛ de ka analyse ye ma ka min lakale pour que i ka se k'a faamu kɛlɛ in ye min ye ɲɔnɛ hali an bɛ se ka segin ka taga fo nin kɛlɛ kelen an filɛ nin kɛlɛ min kuma min na tan an bɛ se ka segin ka taa a dɔ fɔ la fo 1955 nka o ye don wɛrɛ ye wa hali an bɛ se ka segin ka taga fo kɔfɛ fo o fana kɔfɛ an bɛ se ka segin ka taga fo o la nin kɛlɛ in labɛnni nka kumaw ka ɲɛ ye fo an k'an kara se ninnu de ma o la an bɛ tɛmɛ ko u bɛna Mali dɛrɛ ka ban ka a yira ko olu bɛna juma seli Bamako yɔrɔ u y'o de jɛnsɛn u ka siraw bɛɛ fɛ media kunnafoni kɛlɛ u y'o de jɛnsɛn kuma bɛɛ fɛ ka sin ka Bamako suguba datugu ka vidi pewu k'a fɔ k'u bɛna juma seli France 24 ni RFI ni u ka fɛn tɔ olu de ye nin image monte ka mobili 400 ni kow bɛɛ yira fanw bɛɛ fɛ donc k'u bɛna juma seli Bamako ka bɛn François Hollande yiranya ma ka bɛn François Hollande ka yiranya ma malikalu la bɛɛ ka a ye malilandi le di ko ka bɛn François Hollande ka nali la Mali la n'i ye mɔgɔ dɔ surunga ka sɔrɔ ka boli kana ji di a ma e de y'a dɔ surunga a girinna ka bɔ wo kɔnɔ e de ta kara ka a girinna ka bɔ wo kɔnɔ dɔrɔn i taara ji d'a ma yɔrɔ i b'a ye k'o yi i nin de ye ka sɔrɔ jaja a y'i dɔ surunga ka bɔ de pour que ka ji bagama d'i ma parce que a tɛna se k'o d'i ma k'i to wo kɔnɔ donc a y'i tasuma mɔɲɔ tugu k'o sɔɔri ka sisi gani na walima ta funteni dari kan i bɔra ka i bolila ka bɔ dɔrɔn i wɔsilenba a ye ji d'i ma ja bakari mɛ ji la François Hollande tun y'o de kɛ wa hali sisan an b'o de kisɛ don na an b'an ka jamana natigiw fo awɔ n'an sera yen an b'an ka jamana kantigi fo Fare Asimi Goyita a n'a ka cɛdenw ani an ka jamana donsow an b'u fo nin yɔrɔ in na
an filɛ nin ka kuma min fɔ nin a kɛra olu ɲɛna olu y'a seere a kɛra olu ɲɛna olu y'a seere isi toluba ye nin seere ye an ka kunnawolo y'o de isi toluba n'o bɛ yen nɔ ka golofinya ni farafinya lafasa o ye nin seere Assimi Goïta fana ye nin seere Sadio Kamara ninnu ni Maliki Diaw ninnu olu bɛɛ ye nin seere olu tɛ k'a fɔ olu ɲɛna dɛ olu ta tɛ i n'a fɔ ne bɛ k'a fɔ dɛ olu yɛrɛ de ye nin seere u b'a kalama donc anw bɛ yen nɔ an t'u kɛlɛ dɛ wa anw furadama tɛ Mali ɲɛmɔgɔ kɛlɛ anw bɛ Mali ɲɛmɔgɔ dɛmɛ de anw bɛ farafin ɲɛmɔgɔ dɛmɛ de parce que an tɛ se k'a kɛlɛ quoi an b'a dɔn min don n'a filila an b'a dɛmɛ awɔ anw kan t'u farafin si anw tɛ farafin si kɛlɛ wa anw tɛ jɛman si kɛlɛ an tɛ arabu kɛlɛ an tɛ tubabu kɛlɛ n'anw kamitiw b'an yɛrɛ ɲini an b'an yɛrɛ de ɲini yɛrɛ kun sɔrɔ a man dɔgɔn sɔrɔ la awɔ an tɛ fanga foyi kɛlɛ anw ye fanga dɛmɛ de n'a filila k'a fɔ a ye nin ye fili ye nin man ɲi an ma nin man ɲi anw ma nin man ɲi e ma an t'a kɛlɛ dɛ bari anw k'ale kɛlɛli o ye yɛrɛ kɛlɛ de bari mirindi ma a dɔn mirindi de ye jamana ka yɛrɛsagotigiya n'o y'a ka souveraineté ye o bɛ lakuru mirindi de hakili kɔnɔ wa mirindi de y'o boloma ye nka an ka mirindi yɛrɛ de talen don otage la tuma min an ka mirindi talen don otage la u talen don otage la ni mirina min ye anw b'a dɔn jamana kantigiw fana y'o mirindi kelen ye o donc anw t'an bolo sɔn an yɛrɛ ɲɛna i n'a fɔ Pierre Botan ka laɲini y'o min ye voilà an bɛ ninnu kɛlɛ ka di mɔgɔ o mɔgɔ ma an ka ɲɛmɔgɔ an b'a kɛlɛ ka di mɔgɔ o mɔgɔ ma o bɛɛ y'olu de ka lawasa ye anw ka lawasa t'o la voilà o de kama anw t'u kɛlɛ anw b'u dɛmɛ de ni min y'an ka hɛrɛ ye an b'o yir'u la ni min man ɲi an b'a fɔ nin t'an ka hɛrɛ ye awɔ an t'a kɛlɛ dɛ o de la parti dɔw bɛ yen olu sera an ma ko yɔrɔ parti dɔw bɛ yen olu sera an ma ko olu ye nin ye olu ye nin ye u tilala u y'u ka kow ɲɛfɔ k'u ka programme ɲɛfɔ an bɛ Mali kɛ tan an bɛ Mali bɔ tan an bɛ Mali don tan an bɛ Mali yɛlɛ an bɛ Mali jigin u tilala an y'u fo kosɛbɛ n ko aw ka parti a sigi parti o parti bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ sigi kun de ye ko ka i ka kurukadenw ko k'u kalan jamana na ani u yɛrɛ la ani u ka kɛ jamana ka souveraineté boloma ye k'u kɛ fabaden ye n ko aw yɛrɛ sera ka mɔgɔ joli kalanw na u k'o dɔn na aw bɛna anw lasigi k'a fɔ an ye k'aw bɛ ka fanga de ɲini aw bɛ ka fanga ɲini minnu tɔgɔ la olu de ka jamana dɔn ka kɛ jamana fɛ ka k'u yɛrɛ fɛ ka diɲɛ dɔn ka k'u yɛrɛ kalama ka kɛ diɲɛ kalama o de ye kɛta fɔlɔ ye n'o o kɛra jamana bɛ minnu bolo jamana bɛ bɔsi olu la ni jamana sɔrɔla fɔlɔ ni jamana sɔrɔla sisan min y'a ka kan o sɛdenw de mana kɛ ka jamana sɔrɔ an bɛ jamana ɲinini de la ko jamana ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ o de la an y'a fɔ mɔgɔw ye ko n'an y'an ka kan ta an bɛ fazi min na u m'a dɔn quoi n ko mɔgɔ caman m'a dɔn an bɛ fazi min na n ko mɔgɔ caman t'a dɔn wuyantili kɔnɔ anw min ye jamana ɲini de la an bɛ ka jamana yɛrɛ de ɲini fɔlɔ ka jamana ɲini ani k'an yɛrɛ ɲini n'an y'an yɛrɛ ɲini ka jamana fana ɲini k'o sɔrɔ nin tɛ kɛ nin bɛ kɛ o kuma tɛ yen anw m'an yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ wa anw ma jamana sɔrɔ fɔlɔ
ni nana wagati la ko fo nin ka kɛ ko parce que ko de kan ka kɛ o kuma e tɛ tuma dɔn ani e yɛrɛ bi tuma kɔnɔ cogo min e t'o dɔn wa donc i bɛna wuli k'i bɛ ninnu kɛlɛ ka ninnu firi ko kan tali ni sɛbɛnni tali o kuma e bi cogo min e bɛ nin hala min e t'o dɔn voilà n'i y'a mɛn kan anw de don n'i y'a mɛn jamana anw de don anw de b'a kɛ jamana ye n'i y'a mɛn kan anw de b'a fɔ n'i y'a mɛn sɛbɛnni anw de don anw yɛrɛ de bɛ bolo la fɔlɔ o n'an bɔra bolo la n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ an y'an ka jamana sɔrɔ o la an ka ko tɔw an b'olu don ba la mɔgɔ t'o fɔ an ye an b'o don ba la cogo min an b'o kɛ ten nka jamana yɛrɛ sɔrɔbali an yɛrɛ sɔrɔbali mirindi yɛrɛ sɔrɔbali mirindi t'an bolo wali mirindi de b'an bolo arabu mirindi tubabu mirindi o de b'an bolo a fanba o kɔfɛ minnu ma kalan o kalan ninnu sɔrɔ olu t'a dɔn yɛrɛ olu yɛrɛ ye min ye walima mun ye mun de ye olu yɛrɛ t'o dɔn fɔlɔ quoi donc anw ye wuyankilikɛla min anw bɛ nin jamakulu saba de ni ɲɔgɔn cɛ wa a jugumanba yɛrɛ ye min ye koyi minnu yɛrɛ bɛ yen k'u bɛ farafinya faso ni bulonda siraw kan o caman yɛrɛ tɛ faso ni bulonda yɛrɛ dɔn o yɛrɛ tɛ golofinya dɔn nka o b'a kan de o b'o kow yɛrɛ de kan ye anw bɛ nin ko ɲagaminen ninnu de cɛ la fo anw ka se ka mirindi yɛrɛ de sɔrɔ o de la ni ye Fidel Castro ka sɛdenw lajɛ a sɛdenw a daminɛ ani ne ma fili a daminɛ sɛdenw ninnu daminɛ a ma daminɛ Fidel Castro la mais a nana Sudan Fidel Castro ninnu de ka kari bolo olu fana y'a labɛn ka bila kari de ɲɛ u y'an kili y'o de ye nka ka tile kelen ka fa kara an yɛrɛ la tigi ni kan ma ta an donna tan ni kan ma ta an bɔra tan an ti jɛnen nin ye an ka taa dɔɔnin dɔɔnin u y'an kili ye mirindi ka u y'an kili tɛ bila u y'an kili furadama tɛ bila dɛ a dɛnnen don mirindi ka bɛɛbagaya de la anw ka bɛɛbagaya yɛrɛ yɛrɛ o de ye anw k'an yɛrɛ sɔrɔ k'an ka jamana sɔrɔ anw m'an yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ anw m'an ka jamana sɔrɔ anw bɛ taga o b'a ka ɲini dɔɔnin dɔɔnin pour que k'o sɔrɔ san joli jɔnya o bɛ ka fɔri dɔɔnin de pour que k'o sɔrɔ n'i dimina siɲɛ kelen ko na mɔna ko kini ma mɔ ka taa na bɔn ni kini mɔna i tɛna kini biɲɛ jalan don i taara na bɔn siɲɛ kelen k'i yɛrɛ sɔrɔ i bɛ kini biɲɛ jalan don walima i ka na kura wɛrɛ sigi donc o ye i kelen ka retard fila de kɛ voilà anw bɛ golofinya lafasali ni golofinya ɲɛ jirali la golofindenw na golofindenw yɛrɛ de ka kɛ a fanba yɛrɛ de golofinden ka kɛ yen voilà an bɛ golofinden ɲini de la quoi golofinden ka kɛ yen parce que golofinden tɛ k'a fɔ ko a fari finnen don non miiriya de don yelifɔndow de don donc an bɛ golofinden ɲini de la anw dun bɔra an sugu la cogoya min na a gɛlɛyara fo ka taa fɔ a gɛlɛyara ni mɔgɔ min ko k'i b'o kɛ karabali kɔnɔ o kɔrɔ k'e t'a dɔn ko min bɛ yen parce que kari dama min bɛ yen nɔ ni o samana ka taga n'olu ye ka t'olu faga ka kariw don u ni ɲɔgɔn cɛ ka kariw don u ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ anw fɛ yen dɔnni min latɛmɛ kari de u ye dɔnnibaga ninnu de latɛmɛ ka taa donc dɔnni kan ka kalifa yɔrɔ o yɔrɔ o y'a sɔrɔ olu fitinin don olu nana sɔrɔ dɔnni min kan ka kalifa o tɛ yen donc minnu ye dɔnnibaga ninnu lata olu sɔrɔla ka u ka dɔnni bagalama ninnu di kariw ma fo ka na anw se o bi fo bi an b'o cogoya kelen la n'i b'o cogoya kelen na o kɛlɛ kɛcogo o tɛ suma ka bɛn e dusu n'i ka yetani ma dɛ e si ma dɛ o kɛlɛ bɛ kɛ ka bɛn mirindi yɛrɛ de ka bɛɛbagaya ma dan dun tɛ mirindi ka bɛɛbagaya la dan t'o la ni o bɛnseman kɛra ni dɔw sɔrɔla minnu nana o makankali
jakuya makangali ko nu k'olu bɔ a ma ka fɛn caman bɔ a ma e ye dɔ sɔrɔ la koyi an t'olu dɛmɛ fo mirindi yɛrɛ ka se ka k'a yɛrɛ kalama ni mirindi kɛra a yɛrɛ kalama tuma min an b'a yɛrɛ sɔrɔ mirindi b'a yɛrɛ sɔrɔ o la mɔgɔ mana fɔ an ye yan nɔ ko f'an ka dɔn an bɛ fɛn dɔ de y'an bila nin kɔnɔ n'i y'an ka kan ta walima an ka nin ta mun de y'o se anw ma est ce que k'an yɛrɛ dama to yan san 1000 mara wagadugu kama mara kan ko kɛlɛ tun bɛ yan wa kan ko an k'an ka kan ta an kana an ka kan ta o mankan delila ka kɛ anw fɛ yan wa a ma deli ka kɛ donc an ka baara kɛ ni hakili ye an bɛ tɛmɛ donc ka se ka mirindi sɔrɔ k'a kɛ bere ye k'u jɔ n'a ye faama i b'a to olu ta de la olu b'i wele n'olu bɛ bɛn min kan u b'a to olu ta de la donc u b'a fɔ k'olu bɛ fantanw ka kɛlɛ la donc o ye nin ye mariyalaw ka kumaden dɔ de ye i y'a faamu diinɛtigi ninnu fana a b'u da kɔnɔ olu bɛ fantanw ka kɛlɛ la o yɔrɔ an ye Léopold ka masarankana nin kanw fɔ aw ye a titɔ k'a ka prêtres bila ka na ngolofin na yɔrɔ fantanya kuma in ani k'aw lanata ani k'aw lajɛ ni tɔɔrɔ ye a ka jɛ ni tɔɔrɔ ye a k'o muɲu ka alijinɛ proposer aw ye yɔrɔ o kuma ninnu bɛɛ b'o kɔnɔ donc karamɔgɔ ninnu ta bɛ k'o ye voilà donc n'a y'a minɛ da ko n'a y'a minɛ karamɔgɔ fɛn o fɛn da ko faransaya don ta faransaya dɔ ta ani aw a b'aw bolo cogo min a n'aw b'a k'a fɔ cogo min o tɛ kelen dɛ a ka fɔ ale bɛ k'a fɔ kun min kama ani e bɛ k'a fɔ kun min kama kelen tɛ n'a y'a mɛn politiki mɔgɔ mariyalaw ka politiki mɔgɔ fana da ani e bɛ k'a fɔ kun min na n'ale bɛ k'a fɔ kun min na kun kelen tɛ dɛ ɔhɔn o la ko yankiliba o le kɛra faransi masaya dafirili di k'a to kan bɛɛ ɲɛ ma ko k'a to kan bɛɛ ɲɛ ma donc masayala bɔra yen sisan a kɛra république ye état a kɛra o ye sisan awɔ masala bɔra yen an bɛna kuma o masa fɔlɔ de kan o de tɔgɔ ye Napoléon sabanan Napoléon sabanan kan bɛ kantigi fɔlɔ o de ye u ka kan bɛ kantigi fɔlɔ ye Napoléon sabanan an bɛna dɔɔnin f'o la dɔrɔn k'a bila o la ko faransi kan bɛ kantigi fɔlɔ o de ye Napoléon sabanan ye kan bɛ kantigi fɔlɔ malɔnɛ ne ye lui Napoléon Bonaparte walima li Napoléon Bonaparte di li Napoléon Bonaparte di awɔ k'a dɔnnen don lui Napoléon Bonaparte sabanan Napoléon Bonaparte Napoléon sabanan a sɔrɔla wani 800 a sɔrɔla wani 88 halisa chiffre ko in don awɔ a sɔrɔla wani
biseki jonga laje kanye kosobe asorola wani kemesheki ani bisheki kasa wani aya geto mena aywa kasorola wani kemesheki ani sheki walma wani bisheki ani sheki kasa wani kemesheki ani biwulonvla ani saba binawule awo wani kemesheki ani biwulonvla ani saba binawule asida asigida kasigi masayala o kɛra binawule awo binawule ɲɛnatali la o kɛra binawule ɲɛnatali la o kɛra kuma jumɛn ye wani 800 ani 48 o tile o san kalo 12 tile 20 san kalo 12 tile 20 ka ban wani 800 ani 50 ani 2 san kalo 12 tile 2 awo wala aka o lonkila fɔlɔ i n'a fɔ a ka premier mandat awo o de daminɛna a ka premier mandat fɔlɔ daminɛna wani 800 ani 48 san kalo 12 n'o ye décembre ka ban awo awo o tile 20 awo ka wani 800 ani 48 san kalo 12 tile 20 ala lonkila tun ka kan ka ban k'a lonkila tun kan ka ban wani 800 ani 52 san kalo 12 tile 2 kona aka kafojaso kɛ aka lonkila kun kan ka ban aka premier mandat kun kan ka ban ka taga election wɛrɛ kɛ tuguni nka ale m'o kɛ dɛ minnu b'a la ko démocratie an dala dɛ u ka démocratie président fɔlɔ o de filɛ nin awɔ i b'a sɔrɔ a ye jateminɛ bɛɛ kɛ k'a ye n'a taara ɲɛnatali la a tɛna gagner a ye kafojaso kɛ k'i sigi ka lɔnkila filanan ɲini a yɛrɛ sigi jamana kunna jagoya ka lɔnkila filanan kɛ awɔ o la Napoléon y'o kɛ o la
a ye kafojaso kɛli min kɛ wani 851 tile 12 kalo 12 tile 2 ka marakan la wanka famala di a ye kafojaso kɛ dɔrɔn ka marakan walaka ka marakan walaka k'a kɛ masala yɛrɛ siɲɛ kelen ka kɛ masala ye a y'o kɛ ka kɛ masala di wani 873 Napoleon Bonaparte sabanan na janfan marakan dafirine ko Napoleon Bonaparte ka marakan janfa a ye marakan janfali min kɛ a ka marakan janfa na janfa marakan dafirine Faransi ni Alimandu la kɛlɛ kosɔn ka bɛn wala ko Napoleon Bonaparte ka marakan yi n'o ye famala a ye kafojaso min kɛ k'a lasegin ka kɛ famala ye sisan a bɔra jamanadenw ka ɲɛnatali la olu ka famala de ko don dɛ n'anw ka famala ko tɛ kelen a kɛra ne yɛrɛ de ye faama ye diyagoya goya la o nana dafiri tuma jumɛn ye Faransi ni Alimandugu n'o ye Alimaɲi ye Alimandu la kɛlɛ kosɔn ka bɛn 2nan sigida fo kan bɛn 2nan sigida Faransi ni Alimandugu ka kɛlɛ nin bɛ sɔn ka kɛ kɛlɛ fɔlɔ ye u ni Alimanw ka kɛlɛ fɔlɔ nin bɛ sɔn ka k'o ye ɲɔnɛ nin tɛ se ka kɛ kɛlɛ 2nan ye nka walawalali bɛ sɔn ka kɛ ɲɛfɛ kan bɛn 2nan sigida fo 870 ka a ɲɛkun kɛ Jules kan bɛn 2nan kɛra Jules Tross walima Jules Tross di ka kan bɛn 2nan kantigi kɛ Jules Tross ye a tɛna kɛ Jules Tross de ye transition kɛ nka ale yɛrɛ o nana nɔrɔ bila Jules Tross nana nɔrɔ bila jɔn na o nɔrɔ bila da Adolphe Thiers la kano o nɔrɔ bila Adolphe Thiers la Adolphe Thiers o nɔrɔ bilala ale de la sisan o kɛra tuma jumɛn 877 tulafin kɔnɔ
cerla kantigiya kundora wani keme sheki ani biwolonwula ani saba dabata kile mugan ani naani ale cerle nada ale cer de nada lonina ba ma sisi kudun ko nyaye fo ka afo jere ko ate nya soro fiu Napoleon deme kuru to tunye ko Cher Adolphe Cher lonko tigi dɔw de nana a yira k'a fɔ ale tile la k'a fɔ k'u bɛ se ka sisikurun ko sigi sen kan k'a y'a ye o lonko tigi la k'a ti ɲɛ sɔrɔ ko u tɛna se ka sisikurun dilan fiyewu o lonko tigi ninnu bari munna Napoleon ka dɛmɛkuru n'o ye o ka jɛkulu mena voilà Napoleon ka dɛmɛkulu tɔgɔ de tun ye ko Napoleon la kalu ledi awɔ a ka dɛmɛkulu tɔgɔ de tun ye o la an bɛ kuma jɔ tan sigida nata an bɛna Adolphe Cher ka fanga kun donna ka bɛn tumada min ma pepewu ka na sabanan na n'o ye Patrice Macao o de ye kantigi sabanan ye an bɛ sɔrɔ ka na o la nka walandabaw de bɛ a kɔnɔ aw bɛna Faransi kantigi kow tɛmɛna danga min na ka na se bi ma i b'a ye dɔw b'a fɔ ko coup d'état ti kɛ nin ti kɛ mɔgɔ fɔlɔ min yɛrɛ ye coup d'état kɛ dɛ k'i ban ka fanga ka coup d'état kɛ k'i jagoya sigi mɔgɔw kunna o kɛra élection kɛra u ka jamana kantigi fɔlɔ min ye n'o ye Napoleon sabanan ye o yɛrɛ de fɔlɔ y'a kɛ o de fana y'a kɛ wa i bɛna a ye minnu sigira ale kɔfɛ tuguni i bɛna cɛɲɔgɔnya dɔ ye ale n'olu fana cɛ o la o de la Faransi bɛ n'i b'ale ka affaire kɛ a b'i jagoya i bɛ coup d'état kɛ i bɛ kafɔsɛso kɛ jamana na k'i sigi i n'a fɔ Alassane ninnu filɛ nin cogo min i b'i sigi foyi tɛ bɔ a la parce que u yɛrɛ de sigilen b'o kan nka ni i t'u ka dɔ fɔ dɔn ani u yɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛli ɲɛwalan n'e t'o dɔn b'a fɔ k'u ka ɲi nka u ma ɲi dɛ o la an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan ni futunti min ni fɛn min yira kalancogo la a maloya t'an na karamɔgɔw ka bɔ k'o sakɛ a man d'an ye yɛrɛ karamɔgɔw k'a fɔ k'u b'a sakɛ don duguma fɛ bari n'u y'a sakɛ don duguma fɛ ne kelen dɔrɔn de bɛ kunnafoni sɔrɔ o la nka a ka d'an ye u kana ka a sakɛ jama bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min an tɛ maloya o la foyi wa an ma kuma kɛnɛ in kɔnɔ k'an ye dɔnnibaga ye walima an bɛ ko dɔn walima an kalannen don nka an kumana kɛnɛ in kɔnɔ ka sabu kɛ ko dɔnnibagaw bɛ yen k'an lamɛn n'an ye fili kɛ u b'an ka fili sakɛ an ye o la ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan ko maa kelen danbaga kelen sebaga kelen faama kelen sira kelen jo kelen sɔn kelen kuma la setigi tiɲɛtigi keyita o la ko k'an bɛn tuma wɛrɛ.
Everybody, I did it, yeah, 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 yeah,